الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bojabate biye jumaye biye lahoro madunye alabatu ane alanyini juma dunya fe dokanga faraka kosobe bojabate subhanahu wa ta'ala amadnye fuike gwanza fenwo fenni ala ya labe na ya fo wala ma ya jigi iba soro koroba bela aminu nyaka dandan vonyi anga koro nyini bojabate ninga seka alanyini bojabate ka do jine meleke wurdane haramade min dona min madon min gufora min makufo bojabati min yera maye ni bele jele ala ka data fe bojabati aforanye min ye subhanahu wa ta'ala ni vonwo fo na bi gnye kono ni bele jele dara chekilingama arabudu atwade ko muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam arabuken daleme madina bojabati gnye ba segere ni tara ni nye dara kaburu ka yoro jafe imalo bita itusuku bi yerere bojabati ka do ala o ke chekile minye o yena arabuken amma nyini subhanahu wa ta'ala fe o arabuken mi naye ni bekai akako kama ano bona kama bojabati anga ni jamana ba mi nu kwa ma ko mali bojabati ka do nanga mana gwane do ala abini ka sanja mambo ta fande na fande bojabati ka do bulu dawrote asebe alai bojabati ka do geleya ka takabo jamana inga asebe alai jamana don ku lafiya asebe alai bojabati jamana don ganu ka do nywana bojabati asebe Allah ta'ala gela fon namba mirala bojabati ala de se ka takabo anga ala ko kaka ala kama ala ko kaka ala kama ala ko kaka ala kama bojabati ko ke muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako ke sayyidina ali sayyidina badr sayyidina abubakar sayyidina usman baraka kama magani madine baraka kama kurishu baraka kama wajabati ka do ako ke alquran san may baraka kama wajabati ya rabbi ma nyuma minum be nu bi shu sali bi kle sali wajabati ka do nu yemi nyina ala fe yo rabbu bulu allah ta'ala fa fe wajabati uluka allah delenu ka allah nyesranya wajabati ala ka nga jamana suma wajabati ka do salama minum be minun donedu minun donende wajabati ngi ka do ne ala kasu ibi tige dola naka bloki kuloni binywana na yimi na ala fa ala Allah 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 wajabati namu mi manga jamana suma kanye mbafi afonye wajabati don dola mi nyekira muhammadu sallallahu alaihi wasallam anaka sebo sigile tura asigile sumana asumana uyanyi nga ko ya rasulullah akundam akuyi sumana de ima taraka kuma mumbe kwa masuma akwa yimiri ayimiri mina subhanahu wa ta'ala ala mi yambeda ako jugo kemeni mugani sababe Allah la ako ni mami nye kilenzora jugo kili kemeni mugani sabai ni kilenzora la abi nyenya abi ka lahara nye bi do arjina sigay wajabate mami kira ni vo sebo grina belaji le kamana gona be miri ki miri badralu o ya nyinga o ya rasulullah ne kundigi mba nyini fe ala mi nene eda mba nyini fe ala kama yelma ni jugo kemeni mugani sabai yelma akele mi soro ni nawa kira yelala bamurutigi kira yelala ako wallahi jugo mi ngadi allah ta'ala yere ya jugo be o debe eda fo nigeria sigay ibi sonike kanyina ki sonike ibi sonike mimbi bole ba bedi ako jugo de kadi Allah ta'ala yere a jugo be o dumbe e la badra akuna jara ala kanga fonisire ala kanga fonisire wajibata fo wartugo ye ko kake fonisire mami mana na fulo soro ki jenina wallahi kuna nguyadu matin na fulo soro nyana ko ala bi jeni ble ay kuma wartugo na fulo bi na fulo be arjina ibe arjina sakabini ki to nyana warbi bulu nga nibi mason akana da Facebook ane bojabate soni mi wora bojabate soni mi wora o de ni be soni ke ala kama kini mbolo ka di ka soro numa mbolo mabwa kalama neche sigay ay dabatu ngara wele ay dabatu ngara wele kana wal makalande ay dabatu ngara wele kana tam ne kana dikara cameraman ube mi million bi duru fle million gemme fle bojabate yodi ngi nga nyama o yere
maa minnu bi sɔnni kɛ waritigiw la maa ti bɔ a kalama bɔ jabate i kelen n'u kelen i bɔtɔ u bi kangari da i ye n y'a ɲini fɛ n ye nin d'i ma ala kama kan'a fɔ maa ye ni maa wɛrɛ bɔra kalama ti diya n ye bɔ jabate o waritigiw bi jamana in kɔnɔ ala k'a n'u sɔn ala k'a n'u sɔn amin u ka ca n'u bɛ yen seedu nandume bɛ yen maa dama min b'a la k'a b'o jigi tugu dibi la ala k'a n'a sara amin ani jɔnni maju sɛnpara bɛ yen jɔn wɛrɛ ba seedu sila bɛ yen dankɔrɔba taara lahara ggb grand grenier du bonheur minnu b'i sɔn ala taala jaati kama bɔ jabate ne ka cɛkɔrɔba wajibi don nka bi n k'a tanu a taara lahara ba cani kuma kunga girin ba cani kuma fonisire kundo san 90 ani kɔ bɔ jabate ni ne taara ka so ba cani a bɛ ne lajɛ kɛnɛ lajɛ a bi yɛlɛ a b'a fɔ ne den n b'a fɔ n ko ba cani n ko a kɛra cogo di an bi yɛlɛ a b'a fɔ ala y'i sɔn dɛ n b'a fɔ n ko naam a b'a fɔ i ka kuma ka di i dara k'a ka di ni ne bɛ wuli bɔ jabate 280 200 wallahi billahi a b'a ta k'a di ne ma n ko ba cani ne fa de ye ne de kan ka kamisa ka na den ma a bɛ yɛlɛ a ko daba maa ma ka di ye n'i y'a sɔn jurumu t'a la nin ye tiɲɛ dɛ ala ka hinɛ ni silamɛ su la ala ka hinɛ ala ka yafa k'an ma amin wajabate ala k'an ka diɲɛ ɲɛ ala k'an ka lahara ɲɛ ala k'an ka diɲɛ ɲɛ ala k'an ka lahara ɲɛ ala k'an n'an badenw kisi ala ka maliden bɛɛ lajɛlen kisi wajabate hami bɛ min na banako la ala ka bana in da ka bɔ an n'u kan hami bɛ min na baarako la ala k'an nɔgɔya an balimamuso minnu bɛ yen n'u bi jɔrɔ a n'an denw furuko la ya rabbi ala ka furuko nɔgɔya u ye ya rabbi ala ka furuko nɔgɔya n'ala ye furu d'u ma ala k'a kɛ furu siman ye ala k'a kɛ furu badabada ye wajabate an balima minnu bi jamana kɔ kan n'u bi jɔrɔ n'u haminen bɛ ni jamana ye walima gɛlɛya min b'o olu yɛrɛ kan u sigiyɔrɔ la olu de b'a dɔn u k'u bolo kɔrɔta sanfɛ sisan a bɛ minɛ bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ tarafa tanni don a y'a bolo kɔrɔta don o don i bɛ biro in kɔnɔ i bɛ ordinateur in kɛ i b'a gosi i bolo bɔ a kan i ka karamɔgɔ ka duwawu minɛ wajabate a fɔ an karamɔgɔ ye jɔnni wallahi ne dalen don a la wajabate an karamɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ wallahi n ye n gale ala la wallahi n'u ye min ɲini ala fɛ jamana in kɔsɔn wallahi ala bɛ sɔn wallahi ne ye tiɲɛ ye wusa ne ye tiɲɛ ye basaden belebele Usman Madan Sheriff Aïdara san 30 a ko kelen bi sen na san 30 don o don dɔ bɛ fara a kan o ye gansan ye fiyewu ne m'a fɔ n ko Usman Madan Sheriff Aïdara n ko waliju don dɛ ne m'a fɔ dɛ nka n dalen don min na fɛn dɔ kɔni b'a ni ala cɛ wulibali wallahi fɛn dɔ b'a ni ala cɛ wulibali don dɛ ɲɔrɔ sirifukɛ buye Haidara wallahi n'a ye sɔnna k'a kɔnɔ jɛ k'a fɔ ala ye ala b'a kɛ tarafa tan yɔrɔnin kelen o kuma kɔlɔsi ta Amadu Hadi Tal ɲɔrɔ futaka kɛ tali wajabate jamana joli ka diinɛ kɛlɛ kɛ mɔkɛ ka se k'a don jamana kɔnɔ o bɛ mun ɲini ala fɛ ko ala bɛ ban fiyewu n'a ye fɛn fɛn ɲini ala b'o kɛ a fɔ ɲɔrɔ Amadu Tali a fɔ futa kɛ k'a ka hinɛ jamana na a ka hinɛ na dɛ n'o tɛ jamana in sɛgɛnna a ka hinɛ Imam Muhammadu Dikko fɛn minnu baraka kɛ wajabate an ɲɛ b'a la ala tɛ nin di bɛɛ ma fɛn bɛɛ n'a waati don min kuma mana se ni ko a tɛ k'i fɛ ala b'i halaki ne tiɲɛ ye Imam Dikko a kuma kɛɲɛ kelen maa 1,000,000 bɛ wuli ka jɔ o tɛ gansan ye Badalabugu ne tiɲɛ dɛ a fɔ a ye k'a ka dugawu kɛ jamana ye Imam kɔlɔsi ta wajabate namu Kamani Morikɛ denkɛ bi yan min ye Buye ba ye Shagaba denkɛ bi yan Buye a tɛ kuma a tɛ bɔ télé la maa t'a ye wajabate nka wallahi suma ala n'a ye min fɔ ala ye ala bɛ sɔn ne ye tiɲɛ dɛ ala k'an sɔn ala k'an sɔn ala k'an kunnadiya ala k'an sɔn ala k'an kunnadiya kunnadiya fo ka taa ni kira Mahamadu kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye wajabate k'a dɔn ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa k'u ma a'udhu billahi minash shaitani rajim al-fatiha alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin abduhu wa rasuluhu allahu la sharika lah allahu la sharika lah allahu la sharika lah subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi waridu وأريد وإناف نشي وزنة أرشيل وميدها خلمشتي سبحان الله سبحان الله نيتم ماتن فوني وصوص فلا وروسي الحمد لله رب العالمين Jekafo
k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ. Naam. N bala cogo bɛ di. Bɔjabate ne bɛ n geleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Bertin Dakuwa Bertin ko a ko jamanakuntigi bandaw i k'a dɔn ayiwa a ka taama Faransi jamana na min ye tubabuw ka masakɛ makɔrɔ a n'o ye ɲɔgɔn ye min ni min fɔra ani bɛn kɛra min kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye bandaw ye min ka kɛ i k'a dɔn a jɔcogo bɛ ɲini ka ɲɛ kosɛbɛ a taara fɛn min gama n'o ye camancɛ fanga ɲɛnabɔli ye sɛbɛnnikɛla ko tabarikala sabula min ye Faransikaw fɛ yen farafin masakɛ ka taa i k'a dɔn Faransi ka taa i da sago fɔ a ko i k'a dɔn bandaw a doncogo ɲɛna tubabuw yɛrɛ de y'a ɲini min ye bandaw ye a kana sabula Mali t'u bolo tulonkɛ la a ko fɛn minnu ni fɛn minnu ka gɛlɛ bandaw ma a y'i da don a la don min a bɛ taa ka kɛ camancɛ fanga ɲɛmaa ye a ye layidu ta ni hakili bɛ a ka kɔrɔfɔ la i k'a dɔn ayiwa 1er janvier a y'a jira k'a fɔ jamana in i k'a dɔn kolo kelen don maa si den kelen di bɔ a la i k'a dɔn a tɛ fɔ maa kɔ ɲɛngoya tɛ kɛ maa na min ye votew ye a b'a kɛ k'a jɛya kale k'a don o tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana ka ɲɛta ani bɛnkan minnu n'o kɛra ani sidaw ni ɲɔgɔn cɛ a b'o dafa o la kumaba dɔ kun ye CNSP o cili ye a y'o da kolon di k'o filenkolon di o kuma mun tora a y'a jira k'a fɔ tubabuw la min kɔni ka gɛlɛ ale ma bi o de ye Mali ka kolo kelenya ye k'a daminɛ Mali kun n'a kun min ye wulikajɔ ni taasi ye hakaja ayiwa min bɛ se k'a to bamanjuw kɔni u bɛ dɛsɛ ni k'u nagasi ni k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bandaw y'a jira k'a fɔ o de ye ko gɛlɛya ye hali n'o y'a sɔrɔ waati kɛra jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan k'u ti tubabuw fɛ jɛkulu min n'o ye mouvement yɛrɛwolo ye olu ye taama boloda hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ tubabuw ka jamana bila bandaw a m'i da don kuma na sabula ale b'a dɔn tigitigi nafa ani jɔyɔrɔ min bɛ tubabuw la jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ an caman dimilen bɛ tubabuw kɔrɔ u ka sumaya la nka min ni min dara ɲɔgɔn kan kɔsa in na Bɔjabate o b'i ma hakili sigi u ko min ma tubabuw ka girinkajɔkulu min bɛ n'u k'a ma opération Eclipse Bɔjabate i k'a dɔn an ko cogo di ko Eclipse ye mun ye e tun ko kaba pɛrɛ o tɛ i y'o de fɔ o tɛ n fili la yiguru don san yiguru tɛ o fana tɛ o tɛ o Eclipse ye min ye i b'a dɔn wa kalo ni tile mana ɲɔgɔn sɔrɔ fan b'a fɔ ko jakuma ye kalo minɛ o de ye Eclipse ye Bɔjabate i k'a dɔn jakuma ye kalo minɛ u kɛlen bɛ ka nin jɛkulu in disigi sen kan o wulikajɔ ta donnen bɛ forobamugu la bi maa 200 bonyanko Bamaji dajira Bɔjabate i k'a dɔn minɛni a bolo dara min bɛ bolo la bi a bɛ cɛ 40 bɔ sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu minnu kɔni kelen bɛ ka janfa da ka Mali sɛgɛrɛ min ye wulikajɔ ye o ko min ma min ye groupe de soutien à l'islam min ye GIGM ka taa se awajim arabu ani jɛrɛjɛkulu fɛn o fɛn bɛ Al-Qaïda tasuma min dolen b'u la bi a bɔ Mali sɔrɔdasiw ni tubabu sɔrɔdasiw fɛ sɛbɛnnikɛla ko bandaw a dama dugu a la ale tun bɛ min ɲini o de nin nin ɲɔgɔn na kɛlɛ ma deli ka kɛ kabini jihadi kɛlɛ in daminɛna cɛ 200 k'a fa bandaw y'a jira tubabuw la sa o tuma dɔ ka fara o kan min kɔni ye baaraw ye u y'o daminɛ sabula ɲɔgɔn kunbɛba dɔ kan ka kɛ Jamina min ye tubabuw ani jamana duuru min ni gɛlɛya b'an dara n'o ye G5 ye i k'a dɔn bandaw min a fɛlɛta min ye a y'o fana sɛbɛn kɔrɔ fɔ min kɔni ye makɔrɔn ye makɔrɔn y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye wulikajɔ ni taasi ye o bolodalen don min kɔni ye hali bi dɔ bɛ fara ni Mali jɛnna n'a ye u ka dɛmɛ a n'u ka taasi dɔ bɛ fara kan kosɛbɛ min kɔni ye ayiwa taama ye maa a bɛ se k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ jara sabula min ye minisiri 3 ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama in na u n'u jɛɲɔgɔn minisiri minnu bɛ Faransi u kumana bɛɛ lajɛlen k'i ka labɛn kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka dɛmɛ kɛ min bɛ se k'a to Maliba i k'a dɔn a bɛ yanga i n'a fɔ kunun a bɛ cogo min nin kun ye sɛbɛn ye Bertin Dakuwa ka sɛbɛn don an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ dɔ tun kɛra Prosper Ki nin y'ale ka sɛbɛnni ye a ko mun a ko jamana minisiri kɔrɔ karamɔgɔ dɔ tun kɛra k'u ka lahila bɛ cogo di Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen a ko siga kɔni tɛ min na jamana masakɛ kɔrɔ n'o ye Mande masa karamɔgɔ dɔ tun kɛra bolodengɔni bɛ ɲɛsin Mali jamana kuntigi kɔrɔ a ko san 2013
2020 Ibrahim Boubacar Keita a ye Mali mara a ko n'i y'a lajɛ a ka san 7 fo san 8 karamɔgɔ Daba Tunkara ani maakulu caman de jɛra ni ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ o kɛra a ko n'i y'o lajɛ o caman bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara u kunkan sumalen bɛ dɔ nka dɔw fana bɛ hali bi olu yangalen bɛ i b'a fɔ ko kalo ɲɛ duman Fasiriba ko a ko min kɔni jamanakuntigi kɔrɔ a ka fanga kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara ko ɲali caman kɛra i n'a fɔ juguman caman kɛra Fasiriba ko ko mana kɛ togo togo dɔw na tabari fɛla ko kun ye min ye deuxième mandat ye ni k'o tɔ lase ni ka kalafili kura labɛn Fasiriba ko o ma se ka boloda jɔn bɛɛ n'i dakan don Ala de ye latigɛ a dakan na karamɔgɔ Daba Tunkara k'a na dan ni hakɛya in ma Fasiriba ko a ka minisiri minnu bɛ ani minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ caman sina k'u ka doni ta daliba dali ni ka Mali bila pewu ka t'u da jamana kɔfɛ u ka Mali bila in tɛ dɔwɛrɛ dɛ karamɔgɔ Daba Tunkara sɔn min kɛmɛ k'a fɔ k'u ye faso nafolo de ŋanamu o tuma u na wele an ka kiiri tigɛlamɔgɔw fɛ k'u ɲininka u dalakan na nafolo min n'u y'a suɲɛ u k'a lasegin k'a bila a nɔ na karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni i bɛ kɛ a ka minisiri kɔrɔ caman bɛ yen k'i b'u ɲini ka dɛsɛ bi jamana in kɔnɔ k'i t'u ye dɛ Fasiriba ko kelen minnu bɛ yen olu kɔni dan b'u yɛrɛ la ka da kan ka fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara olu kɔni sen tɛ wari dunko la u jabajɛlen don u b'u kankɔrɔ ta u b'u disi gosi karamɔgɔ Daba Tunkara sɛgɛsɛgɛli ka bolo da o kuma fɛn t'u nɔfɛ a ko o dɔw bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara o ye en peu le peu min ye hali bi dana kura tara ka da kan o dɔ fana Aruna Modibo Touré Papu kɔni bamanan ɲuman i da selen filɛ jalamani Aruna Modibo Aruna Touré Aruna Modibo Touré o de tɛ u k'a ma ko Papu jɔngwala hali jugu ko k'a ɲɛna karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a lajɛ Fasiriba ko min kɔni ye minisiri caman ye olu kɔni kɛmɛ k'u sigi karamɔgɔ Daba Tunkara k'u dabɔ jamana baara la nka dɔw bɛ hali bi olu ma fa olu kɔni wulila ni ka taa CNSP maaw fɛ yen ni ka t'u yɛrɛ yira a k'o ye premier minisiri kɔrɔ dɔ ye n'o ye Sumaworo Bobe Mayiga Fasiriba ko ani Sɔrɔsiw kɔni u ye hakilina caman da ɲɔgɔn tigɛ nka n'i y'a lajɛ hali bi ko kunkelennaw ye kelen wa a na kɛ ni janfa o namu ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a ko fɛn dɔw bɛ k'o ye maloyala ko ye Fasiriba ko maa min ni jamanakuntigi Ibrahim Keita jɛra ka baaraw boloda o kuma olu da man ka ye abada maa minnu ye fanga senkɔrɔma cɛ ni ka taa kuma bɛ kuma na k'o ta ka olu sɛgɛrɛ Fasiriba k'u kan k'u sigi k'u daminɛ karamɔgɔ Daba Tunkara hali n'u tɛna fɛn fɔ Fasiriba ko n'i ye kow lajɛ hali bi ko jɛrɛjɛkulu dɔ kɔni tun labɛnnen bɛ kosɛbɛ n'o ye Adama PSG ka taa bila RPM na ale ni Asuma min ye Ibrahim Boubacar Keita n'a ka fanga kuma dafiri fiyewu ni tɔn belebele saba k'u tun b'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka candidat unique préparé Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni senkɔrɔmacɛ in ye k'a kɛra degun belebeleba de ye min ye nin tɔn belebeleba saba in ye sabu u tun bɛna maa min labɛn siga t'a la k'o tun bɛ kɛ jamanakuntigi ye min ye an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita karamɔgɔ Daba Tunkara k'a dan bɛ sɛbɛnni kɔrɔ o tuma a bɛ ka jamana lajɛ a marabakɔrɔ bolo ale ni ani maa minnu jɛra ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ olu fana ka hakilina kura u ka kanubagaya an'u ye gundo min ta k'ale sɛgɛrɛ o gundo in a baara bɛ ka kɛ cogo di u ni cɛmancɛ fanga maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko o ɲininkali o tomin bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation prospère qui ale ka sɛbɛnni don ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Bɔjabate mɛn keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'œil du peuple jamanadenw ɲɛkisɛ Bɔjabate i k'a dɔn an ka taa jɛrɛjɛkulu la jɛrɛjɛkulu min n'a sirilen bɛ Imam Mohamud Diko l'éclairé Bɔjabate i k'a dɔn Kawujimi Jugaramɛ kɛ a kuma na an bɛ donni min na i ko bi daba wulilen bɛ semasi la sabula a dɔw farala ɲɔgɔn kan duwa kunfuranjɛ in na ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ ka taa sɛbɛnfura di Imam Mohamud Diko ma olu yɛrɛ de t'a fɛ ka Kawujimi k'a tɔgɔ mɛn bilen semasi ko la a bɛ ɲɛmaya min na n'o ye coordinateur général ye a ka bɔ a la min ye to a ye ani wulikajɔ fɛn o fɛn n'o bi k'a fɛ semasi to a la o tuma olu y'a gɛn bi ka haramu k'a bila mankan gɔlɔ kɔnɔ i k'a dɔn Kawujimi i k'a dɔn a yɛrɛ bɛ se kuma na min ye Jugaramɛ kɛ a ye jaabi kɛ a ko kuma o kuma n'i y'a mɛn maa wɛrɛ da semasi la n'a ma bɔ Imam Mohamud Diko da kuma langolo kana kalatura kuma kan a ko ni Diko ye kuma o kuma fɔ semasi kɔnɔ ale b'o den minɛ o de ye Bilhaki ye sabula nin kuma in yɛrɛ kɛlen ye Kawujimi a ye wulikajɔ kɛ a ye dɔnnikɛla kibarumaw wele a ka so ni ka taa kunnafoni d'u ma biro centrali yɛrɛ biro bɛɛ jɛra ka sɛbɛnfura min kɛ a taar'o jira mɔgɔw la a ko
min ye communiqué semence communiqué a filɛ nin ye mi kuma minnu wɔra ko ne gɛnna walima nin kɛra ne na a bɛn galo wa n bɛ kuma kelen fɔ a ye a ka kala turu o kan semence kɔnɔ jɔyɔrɔ min bɛ ne na ani ne bɛ wuli ka jɔ min na fɛn kelen min bɛ se ka ne bɔ a la o ye Imam Muhamadu Diko ye n'a ma kuma min mɛ Diko da semence ko la karisa gɛnna walima karisa bɔra a la ni Imam Muhamadu Diko m'a fɔ a kala kana turu o kan o tuma ko nin kɔni ye ko ye sa ko min n'a barika bonyana sabula min ye fankelen ye o kɔni jɛsirilen bɛ diya ko de la fo kaw jimi ka bɔ yen fankelen kɔni fana n'o de ka girin i k'a dɔn olu kɔni ma kuma min ye kaw jimi ka taali sɛbɛnnikɛla ko in munumunu salo a n'a tiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Imam Diko bolo ni Diko kumana don min k'a fɔ min fɔra o de ye tiɲɛ ye i k'a dɔn Isa kaw jimi bɔra a la o bɛ minɛ nka ni Imam Diko ma kuma sɛbɛnnikɛla ko kaw jimi b'a ka baara la a ko an bɛ don min na ko bi min ye gɛlɛya kɔni a n'u bɔlen bɛ sabula nin jɛkulu in fila bɛɛ lajɛlen bɛ Diko nɔfɛ Buwa Jabate i k'a dɔn u ka kɛlɛ a n'u ka mankan a n'u ka ɲɔgɔn farafara i k'a dɔn ɲuman tɛ sabula mɛ o mɛ a bɛ taa gun i k'a dɔn Diko yɛrɛ de la sabula a bɛna sɛbɛkɔrɔ degun sabula ni jama fankelen ko ta fankelen fana ko ta bɛnden i k'a dɔn o ye ko tiɲɛniba de ye sɛbɛnnikɛlaw ko an bɛ don min na ko bi min ye Imam Muhamadu Diko ye a kan ka wulikajɔ boloda joona siɲɛ kɔnɔ na min bɛ se k'a to nin farafarali ani nin mankan min n'a dabɔlen don i k'a dɔn a bɛ se ka dansira la nin kun ye sɛbɛn ye Mohamed Tarawele ka sɛbɛn don an ye min bɔ le du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli la l'analyse karamɔgɔ dɔ tun kɛra Umar Baba Tarawele nin y'ale ka fasiri ye Umar ko mun a ko hali bi Mali masakɛ kɔrɔ karamɔgɔ dɔ tun kɛra min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'u y'a bila a ka hakɛya kɔnɔna la a ko sigi tun kɛmɛ ka nin ma kɔnɔ kalo 6 a ka gɛnni ko ka bɔ Mali masakɛya la Mande masa a danba ka so sɛbɛnni kɔrɔ u to kalo tile 18 san 2020 karamɔgɔ dɔ tun kɛra ko malidenw tɛna ɲinɛ nin don in kɔ min ye jamana masakɛ kɔrɔ ka fanga dafirili don a ko a bɛ o sigi kɔnɔna la n'a ka denbaya min ye masakɛ kɔrɔ yɛrɛ ni makama dɔ ka kan karamɔgɔ daba tun kɛra Badaw ka gouvernement u ye tɛgɛnɔbila kɛ k'a yira k'a fɔ maa min mana kɛ jamana ɲɛmaa ye a ye Mali mara karamɔgɔ daba tun kɛra n'a bɔra la o tuma k'a ni minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ka kan o minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen o de y'a ka jamana kuntigiya kɔrɔ o minɛn ye a ko Ibrahim Boubacar Keita a bɛ bila a ka minɛn kɔnɔ parce que b'a ko min ye o minɛnw ye n'i y'a lajɛ maaw de bɛ bila a ka bolo kan ani maa minnu bɛna jɛ ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ ye degere kɛ min ye a ka kabini maaw ye karamɔgɔ daba tun kɛra directeur de cabinet o kɛra cɛkɔrɔba ye n'o ye Baba Akib Aidara médiateur kɔrɔlen parce que b'a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye hali bi a ka chargé de mission o kɛra maa min ye o de ye Saban Mahamadu ye karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni o fana kɛrɛfɛ maa min tugulen bɔra o ye colonel Ibrahima Boli Berté o y'a ka médecin ye a ko min ye a ka informaticien o kɛra Madame Konate Zeinaba Atayat Maïga parce que b'a ko jamana de ye bɛnkan kɛ min ka ni maaw ta k'u bila a kɛrɛfɛ u ka jɛ u ka baara kɛ kudayi yaasa i ka Ibrahim Boubacar Keita lasɔrɔ karamɔgɔ daba tun kɛra f'i ka tɛmɛ ni maaw de fɛ o kuma u n'i ka se ka kuma jango ka se ka ka ɲɔgɔn ye k'a latigɛ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen mobili 2 jamana tɔgɔ la o bilala ka bolo kan min ye ka se k'a ka taamaw baaraw boloda parce que b'a ko min kɔni surasi kulu caman de ye karamɔgɔ daba tun kɛra n'o bɛ taa bataillon kelen na k'o bilalen bɛ Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka denbayaw kɔlɔsili kama parce que b'a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ka courant ji telefɔni masakɛ kɔrɔya tɔgɔ la o bɛɛ ye fufalaki ye a tɛ dɔrɔmɛ sara ni si la parce que b'a ko karamɔgɔ daba tun kɛra o fana ma tɛmɛ ka bɔ min ye so ye a n'o ka kan k'ale bɛ ɲininkali kɛ o de la a b'a yɛrɛ tɔgɔ la so kɔnɔ sɛbɛnni kɔrɔ karamɔgɔ daba tun kɛra a y'o dilan ni ka kɛ masakɛ so ye o tuma o dilanna nafolo min na o ye Mali ka wari de ye wa Ibrahim Boubacar Keita bɛ to de kɔnɔ wa walima jamana bɛ dɔ wɛrɛ jɔ a ye n'a tɛ kungo ɲini a t'a fɛ k'i da don ko wɛrɛ la so kelen min n'a b'o kɔnɔ a ka to yen a banna o jɔra ka ɲa fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra ale fɔra maa minnu kɔ n'o ye professeur Benke Jɔnkuda Tarawele a ko jamana y'o bila so dɔ kɔnɔ ACI 2000 la o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Alpha Umaru Konare jamana y'o bila so dɔ kɔnɔ Titibugu la a ko maa min ta kɛra garisigɛ bonya da ye o de Ala ma hinɛ na Amadu Tumani Ture o ye janfa de kɛra o la so min tun labɛn n'o ye karamɔgɔ daba tun kɛra basi la a ko ale ka Dakar ta o tuma ko min ye Ibrahim Boubacar Keita kelen ye o tuma k'ale y'o yɛlɛma ni k'o k'a ka dunan bisimila yɔrɔ ye parce que b'a ko Amadu Tumani Ture kɔni taar'i da ni nimisa belebeleba ye sabu a taara ka sɔrɔ so t'a tɔgɔ la jamana tɔgɔ la a ma nimisa a ko a bi so min kɔnɔ Buwa Jabate o de ye so la so ɲuman ye o de ye so laban ye kaburu kɔni awɔ so b'o bɔ ha n'i ye ɲuman kɛ a ko ka di sa i mana don sanu sagazo kɔnɔ k'i bɛ tila ka taa da ye
karamɔgɔ dɔ Batumura naam fasiriba ko min kɔni ye dankɔrɔba in tali da o kuma a ko bɛ karamɔgɔ dɔ Batumura jamana bɛna so kɛrɛnkɛrɛnnen dilan ka bila u ka bolo kan wa min ye Ibrahima Bokari Keta ale fana bɛna to a ta kɔnɔ wali ale bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ la wa a ko nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali min jaabi bɛna bɔ jamana ɲɛmaaw fɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw don bil hak kunnafoni filanin a ye min bɔ l'analyse kɔnɔ Umaru Baba Tarawele ale ka sɛbɛnni don Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye karamɔgɔ Bala bɛ cogo di Bajibate mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma ko ɲɛtaa kibaru fasiri kɛba u farala ɲɔgɔn kan ka nin sɛbɛnni in kɛ Bajibate i k'a dɔn min ye wulikajɔ ye ani ɲɛtaa olu baraka faamu Bajibate i k'a dɔn minisiri kɔrɔ Senabu Jɔpu ale de bilala Sumɛlɛ Buboyi Mayiga furumuso nɔ na min ye PCA ye Ageroute Bajibate i k'a dɔn nin bɛ ko caman de maana sɛbɛnnikɛla ko nin kɛwale min kɛra nin b'a jira k'a fɔ Buboyi Mayiga a bara ka min jira a n'a bara ka min fɔ Bajibate i k'a dɔn tiɲɛ tɛ k'a fɔ de ale ni CNSP mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo walima i k'a dɔn u bɛ ko to ale ta la Bajibate i k'a dɔn Buboyi Mayiga ayiwa min kɔni ye kɛnɛkolojala ye a farala dugu ma a ko min ye kunnafoni ye a dira conseil des ministres min kɛra Bajibate i k'a dɔn Senabu Jɔpu ale yɛrɛ kun ye ministeriya kɛ jamana in kɔnɔ ministre des transports et infrastructures Bajibate fo ka taa se coup d'état ma août kalo tile 18 sɛbɛnnikɛla ko ale de welela conseil des ministres la min ye Ageroute o ye jamana ka cakɛda ye a conseil d'administration ɲɛmaaya tara ka d'a ma a bilala maa min nɔ na o de ye madame Mayiga Binta Yatasai Sumɛlɛ Buboyi Mayiga furumuso a ko décret in bɔ ka bin Bajibate i k'a dɔn maa caman y'i yɛrɛ ɲininka Buboyi kun bɛ giringajɔ la ani awa yɛrɛ jira la k'a jira k'a fɔ sɔrɔdasi minnu ye coup d'état kɛ ale y'u dɛmɛ walima u bɛ ɲɔgɔn bolo walima i k'a dɔn u b'a ka kuma mɛn kosɛbɛ Bajibate nin b'a jira k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen de ye nkalon ye ka sababu kɛ mun ye Bajibate k'a dɔn awa CNSP cɛbaliw Bajibate k'a dɔn dan tɛ maasilaw yɛrɛ kɔ baara kan ka kɛ kɛcogo min na Bajibate k'a dɔn maa kuma ni maa fitinin t'a la maa o maa n'o bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ Bajibate u bɛ wele bila o ma sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye ko caman jira mɔɔw y'a dɔn bisa k'a fɔ Sumɛlɛ Buboyi Mayiga ayiwa ŋanaya min n'o bɛ fɔ k'a fɔ a bɛ ko dɔn walima a bɛ ko caman kalama Bajibate k'a dɔn nin b'o sɛbɛkɔrɔ kɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bajibate k'a dɔn awa min fana jɛlen don nin ko kɔfɛ nin b'a jira k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yen min dɔ ye ko Seydou Kulubali ale ye PDG Sira SA la Bajibate i k'a dɔn jamana in sira ko a n'a sira baaraw ani a dɛŋaniyaw ni a kɛwale bɛɛ lajɛlen b'ale de ka bolo ka bin nin b'a jira k'a fɔ o fana bɛ se ko la ka sababu kɛ mun ye Bajibate k'a dɔn awa n'i ko ta k'a lajɛ min ye PDG Sira SA Seydou Kulubali sɔmin kelen don o fana na k'a fɔ n'u b'a fɛ ka bɔ awa fanga nɔfɛ Bajibate awa o kuma minnu kɔni bɛ ŋunuŋunu na Bajibate nin fana bɛ ko dɔ maana sabula min ye Sɛnɛbu ye i k'a dɔn hali n'a sɔrɔla minisiri ŋana kun don a bɛ ko caman dɔn i k'a dɔn u gɛrɛlen don ɲɔgɔn na nin jɛ min bɛ kɔfilɛ nin jɛ min ko fɔra a ko sugubulo caman bɛ yen a bɛɛ lajɛlen b'a bolo sirako ni fɛnw na min ye études ye n'o ye jateminɛw ye ka baara yɛrɛ lajɛ n'a ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen b'ale bolo nka jalaki caman fana bɛ bin i k'a dɔn Seydou Kulubali jalaki caman bɛ bin a kan Bajibate marché caman dira a ma sirako la i k'a dɔn sira minnu n'a y'u dilan a dɔw kɔni ma tɛmɛ i k'a dɔn kalo damadɔ ka sira in bɛɛ tiɲɛna yalima a b'a dabɔ a kama de wa Bajibate ka sirakolo dilan i k'a dɔn n'o tiɲɛna san wɛrɛ marché wɛrɛ min bɛ di o fana ka di an ka segin a kan yalima dabangamaw don wa sɛbɛnnikɛla ko Bajibate k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ sa koyi a ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye Seydou Kulubali PDG Sira SA n'a bɛ fanga ɲini na Bajibate k'a dɔn fanga tɛ sɔrɔ abada fo k'a sɔrɔ jamana mɔgɔw bɛ fɛn minnu na sirako y'a lahalaya belebeleba dɔ ye f'olu ka kɛ sinsinfɛn ye Bajibate yalima a kɛbolo a n'a ka hakilina bɛna yɛlɛma wa sabula san o san siraw dilali miliyari 80 bonyanko Bajibate k'a dɔn a tila bɛɛ lajɛlen bɛ taa ale yɛrɛ jufa kɔnɔ o tuma n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ fanga ɲini f'i k'i janto ayiwa i k'a dɔn ko kɔrɔw la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa jamana in bɛ dangan min na bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn Bajibate ko mana dabɔ kaba i k'a dɔn i ka ko kɔrɔ dɔ bɛ yen dɔn n'o da kɛnɛ kan i yɛrɛ kamana bɛ guwa a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye minisiri Senabu Jɔpu weleli ka kɛ nin ko in ɲɛmaa ye a n'a ka kan
muso kalanin don baarakɛla don Bɔjabate nka fɛn fila kɔni bɛ a y'o de jira min ye bube ye k'a fɔ seta ye bilen a tɛ jamana ko foyi kunna Bɔjabate awa ani sɔrɔsiw ninnu di ɲɔgɔn bolo a se ka sɔrɔsiw k'a sago ye a b'o kɔni maana nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo k'a bɔ ɲɛta kibaru kɔnɔ a ka bi bɔli la le fondement Fasiriba karamɔgɔ Dabatungara n'o ye la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ka sɛbɛnni mun kɛ jamana ale kunkanko la karamɔgɔ Dabatungara Mali ka nafolo min ye sefa wari miliyari 54 ko de burujara karamɔgɔ Dabatungara min ye tasira ɲuman ani tasira jugu Fasiriba ko nin kunnafoni kɔni sɔrɔla jamana ministre kɔrɔ dɔ da n'o ye Mamadou Namori Traoré ale kɔni y'a yira k'a fɔ jamana in kɔnɔ wari a tasira ka can kosɛbɛ karamɔgɔ Dabatungara min ye jamana kuntigi ni ka taa bila fo jamana ka cakɛyɔrɔw la wari de bɛ munumunu salo kɛ nin bɛɛ lajɛlen na janko cakɛyɔrɔw bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na a ko wari a dunda de ka can fo ka damatɛmɛ a kɛmɛ k'i dada fɛn mun kan kosɛbɛ o de jamana kuntigi a n'a ka gouvernement ka baara n'a ka nafolo sɔrɔ cogo a ko a bɛ min fɔ Mali sariya ye min fɔ Mali jamana kuntigi n'a bɛ ka baara kɛ jamana tɔgɔ la kalo kalo nafolo mun kan ka ta ka d'a ma min bɛ bɔ an ka foroba wagande kɔnɔ o ye sefa wari miliyari 6 ye karamɔgɔ Dabatungara jamana kuntigi n'a taara sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la a ka jamana kuntigi n'o banna nafolo mun kan ka d'a ma kudayi fo ka taa fɔ ko Ala ka wele sera ma don min na o ye sefa wari miliyɔn 4 ye parce que b'a ko jamana gouvernement ɲɛma premier ministre ka bolo to baara la faso Mali tɔgɔ la kalo miliyɔn 2 kan ka d'a ma n'a fana bɔra premier ministre la fo ka taa se a ka waati laban ma kalo 140 kan ka d'a ma parce que b'a ko nin ye Mali ka sariyaw ye a ko hali bi a ma ban jamana ministre karamɔgɔ Dabatungara k'olu bolo to jamana ka ministre baara la kalo sariya ye min ŋaniya o de 180 ye o kan ka ta ka d'u ma o y'u ka baarakɛ sara ye n'u dun bɔra ministre la fufalaki kalo fɛn tɛ d'u ma o ye ministre kɔrɔw ye Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungara n'i ye nin nafolo bɔta kasabi lajɛ a ka ca fo k'a dama tɛmɛ Mamadou Namori Traoré ale kɔni ye ministre kɔrɔ ye ale kɔni ye jaabili di kunnafonidilaw ma ni k'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ nafolo min n'a bɛ taa jamana ɲɛmaakɔrɔw fɛ ale ni jamana marabakɔrɔw ye karamɔgɔ Dabatungara k'a dagosi de ka bon fo k'a dama tɛmɛ a ko n'i y'a lajɛ hali bi min ye courant ni ji ye karamɔgɔ Dabatungara ni ka taa bila furakɛliw la nin bɛɛ lajɛlen bolo dalen bɛ jamana b'i jɔ ni min ye a ko jamana wari a donko ka ca a ko a bɛɛ lajɛlen tɛ fɔ jamanadenw ye a ko min bɛ fɔ jamanadenw ye karamɔgɔ Dabatungara ko ye ncini ye min bɛ dibidibi la n'o de bɛ taa ni ka bɔrɔ fa wari la dɛ k'a kɛ baara ye karamɔgɔ Dabatungara hali kuma dɔ la a donda t'i ye a ko k'i bɛ jamana baara foyi ko jamana baara ni foyi tɛ filan ye jamana kuntigi ka déplacement n'o y'a ka taamaw ye o premier ministre ka taamaw ministre ka taamaw nafoloba dasilen de b'o kun waati bɛɛ nafolo ko ntanya kana premier ministre sɔrɔ a kana président sɔrɔ wa ministre kɛrɛbɛ tɛ jamana de b'i jɔ nin bɛɛ ye karamɔgɔ Dabatungara parce que b'a ko hali jamana marabaw k'u bolo to baara la min y'u donfiniw ye karamɔgɔ Dabatungara ni ka taa bila u ka ŋaniya kɛrɛnkɛrɛnnen sigilenw na a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ foroba wagante kɔnɔna la ko k'o fɔ maaw ye k'o jɛya foroba wagante ko wari mun bɛ bɔ a kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara k'a dagosi ka bɔ a ka bon miliyari 50 ani miliyari 4 o min bɔra foroba wagante kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara waati labanw na k'o taara nin tasiraw de fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ a ka bi bɔli don n'o tɛ bandaw kɔni ka dulokiba ninnu o bɛ kala Samsara couture la awɔ kɛ a kunnafoni b'i bolo ne de m'a f'i ye Bɔjabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le fixe ko n'a kɔrɔ dɔnba Bɔjabate a bɛna taa janto n yɛrɛ la kɔrɔ ko ka di Bɔjabate n'i ma ɲɛ ko kɛli kɔ i ka jateminɛ ba kɛ jateminɛ min b'a to i tɛ jalaki sɔrɔ a ko an ka taa ayiwa Ameriki jamana na Washington district min ye an ka lasigidenso min bɛ yen gɛlɛya dɔ dɔnna a n'a a baarakɛɲɔgɔn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjabate n'o y'an yɛrɛw baarakɛla Jokolo Kulubali Jokolo Kulubali e k'a dɔn ayiwa ale tun bɛ baara kɛ ayiwa Mali ka ambassade la Ameriki jamana na Washington Bɔjabate e k'a dɔn Jokolo Kulubali ici réceptionniste do ambassade la a bɛ baara la yen nɔ a bɛ ne ka san 9 bonyanko bɔ nka gɛlɛya nana don a n'a ka ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ min ye Nimaga ye n'o ye Mali ka lasigiden sɛbɛnnikɛla ko a ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula sɔgɔmada joona fɛ min ye ambassadeur ye a sina ka lettre kɛ ka di Jokolo Kulubali ma i gɛnna i bɔra baara la wa kalo kelen sara de bɛ d'i ma sabula ayiwa min ye wulikajɔ ye o y'i ka droit ye a ko i k'a dɔn ko in bɛna maa caman da kan
sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn ayiwa tunga fɛ Bɔjabate ni ɲɔgɔn na gɛlɛ ka taa don ani ɲɔgɔn cɛ a ko in barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten nka n'i ye ko ta k'u lajɛ min kɔni ye Jokolo Kulubali ye a yɛrɛ ye kunnafoni dila ye journaliste do sabula dila ka sɛbɛnni dɔ kɛ Sphinx in kɔnɔ Sphinx kelen min kɛra janvier kalo tile 15 o de kɔni nana ni gɛlɛya ye ani Mamadu Nimaga ni ɲɔgɔn cɛ Mamadu Nimaga min n'o ye ambassadeur ye a ko nka min ye foroba baara ye sarakisɛw de bɛ yen Amerikɛnkaw fɛ yen sarakisɛ dɔ b'u fɛ yen tubabu baara la u k'o de ma handbook business ethique and conduit Bɔjabate o bɛ mun de ko fɔ o de ye ni bi baara la baarakɛden kan ka bila minɛn minnu kɔnɔ i kan ka kɛwale minnu kɛ Bɔjabate a ko n'i ye sariya ta k'a lajɛ min ye Jokolo Kulubali ye a bi baara daminɛ don min ye ambassadeur ye a ma nin d'a ma a ma nin fɔ a ye o ye fiɲɛ ye a k'o fana k'i bɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ Jokolo ye kuma minnu fana fɔ Sphinx kɔnɔ n'o de nana ni gɛlɛya ye a k'i k'a dɔn o gɛlɛya fana ayiwa n'i y'a ta k'a yanga i b'a ye k'a fɔ hakilina fɔ ani min bɛ ngun ni k'a cɛ k'a fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ nani ni juguya ye i b'a ye k'a fɔ Jokolo ka baara kɛr'o ye n'i ye nin ko in fila ta k'a da ɲɔgɔn ma nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sama-sama na sarakisɛw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ Dawu da la min ye Mamadu Nimaga ye ale min kɔni ye jalaki bɔ k'a bi Jokolo kan a ko i k'a dɔn ko in fanga bonyana sabula kɔsa in na a tun bɛ maa caman ɲɛna ko in laban i k'a dɔn na sag'a kan k'a ko dilan nka ko kɔni a bɛ ni ka lawara sabula ayiwa ambassadeur ye wele da kɛ k'a fɔ cakɛ baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen baarabolo dɔ bɛ yen ni min b'a fɛ ka kɛ o de ye Jokolo min kan ka nɔbila o ɲini dɔ don a sɛbɛnnikɛla ko nin ko in min filɛ nin ye maa si tɛ nin kun dɔn jamanadenw yɛrɛ dama ka taa bila ɲɔgɔn na awa jamana ɲɛfɛ Bɔjabate i k'a dɔn a bɛna ni gɛlɛya ye a bɛna ni tɔgɔ tiɲɛ ye an bɛ don min na ko bi min dun ye Jokolo Kulubali i k'a dɔn ayiwa ko yɛrɛ jubaju ye min ye dɔw ka fɔ la Jokolo Kulubali i k'a dɔn comité syndical dɔ u y'o de sigi ambassade la Sentad ka Sentad UNTM o bolofara min sigira Jokolo de o secrétaire général a bɛ n'a fɔ ayiwa o kɔni ma diya n k'i ɲini ka ambassadeur ye y'a dɔn faama ninnu kɔni n'i nana n'o kɛwale ye syndicat ko ni kirikara ni fɛn ninnu u bɛ siran sɛbɛnnikɛla ko in kɔni fiɲɛba caman y'a jira k'a fɔ Jokolo kɔni ka mangoya ambassadeur ye nin b'a ju la a ko tɛmɛnen kɔfɛ min ye awa ɲɛmaayaw ye ani jɛrɛjɛkulu caman bɛ yen Jokolo Kulubali abo journaliste ale y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye a k'i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra degun ye degun min ni ambassadeur kɔni ma se k'a kun ale kɔni ye min ɲini sa i sen bɔ n sen la bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya ko tɔ kɔni bɛ kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa mɔgɔw kɔni kan ka wuli ka jɔ kɛ malidenw yɛrɛ dama association ni jɛkulu minnu bɛ yen ambassadeur ni Jokolo u ka se ka bɛn n'u ma bɛn nin ko in na k'a kɛra kiriko ye a ko a ganda tɛ a fiɲɛ a tiɲɛni bɛ bonya kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min dalo ka bɔ Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba l'indicateur du renouveau fasiriba n'o ye Adama Jabate karamɔgɔ daba tunkara a ko an ka taa Sanukɔrɔba mara la kɛrɛnkɛrɛnla min ye Turela a ko ni maafala jugu maa 7 karamɔgɔ daba tunkara cɛlaka la ani musolaka maa 2 u maa 9 ko gendarme ye bolo ta ka da kan fasiriba ko min ye Sanukɔrɔba mara kɔnɔ dugu dɔ bɛ yen ko Turela min ye sanu kɔni de bɛ bɔ n'o ye bolola sanu ye maaw de kɔni kɛmɛ ka girin kan kɛ sabu n'i y'i bolo fa bɔgɔ la ni ka kucukucu i b'i garisɛgɛ sɔrɔ fasiriba ko jama de kɛmɛ ka taa hirin kɛ yen kan karamɔgɔ daba tunkara i b'i jɔ ka maninfinw lajɛ f'i bɛ halo fasiriba ko diɲɛ ma don o don dɔ de bɛ fara jama kan sabu maaw de bɛ ka bɔ ni sanukuru ye e yɛrɛ na dɔ fara a kan o nin kuma in fɔlen ko yɔrɔ jumɛn don Turela i tɛna dɔ fara jama kan bi mɔgɔw bɛ girin bi bɛɛ wariko bɛ bɛɛ la fasiriba ko n'o ye Adama Jabate a ko min ye jama bɛ yɔrɔ la yen sigi ma nɔgɔn karamɔgɔ daba tunkara maa dɔw de kɔni filɛ ka t'u yɛrɛ kɛ soma ye min ye soma u golo kɔni u t'o da karamɔgɔ daba tunkara k'u sigi k'a yira k'a fɔ maa min bɛ fɛ ka kuru tɔmɔ i kana u k'i ka tiɲɛden ci ye min kɔni ye maaw ye sa k'u nɛgɛn k'u sɛbɛkɔrɔ nɛgɛn karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye k'u yɛrɛ kɛ soma ye nka ko baara min b'u bolo o de ye ka maninfinw fa sufɛ fasiriba ko u ka maafa bɛ ɲɛsin maa minnu ma kosɛbɛ o ye denmisɛnninw ye ni ka taa bila maakɔrɔbaw la min kɔni olu yɛrɛ de ɲɛmacinen don ka kɛ maaw kan n'u ye maaw ma ko daraja dɔɔni b'i la u b'i minɛ k'i latuni n'u ye maa min fa u b'o fili ka jigin kɔlɔn kɔnɔ karamɔgɔ daba tunkara ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye maa 1 maa 2 ka taa bila jamakulu la maa ma bɛ yen ko dolo b'o la o daraja b'o la karamɔgɔ daba tunkara sɔɔni i b'a ye k'a fɔ Turela u bɛ se ka tunu ten n'o tununa dɔrɔn o t'i ye bilen min kɔni gendarme ye kunnafoni taara ka da olu tulo kan n'o ye brigade territoriale de Senu karamɔgɔ daba tunkara o commandant n'o ye lieutenant Musa Touré sous lieutenant Musa Touré ale kɔni y'a ka cɛdon na wele o kuma k'u ka nin ko in k'a sɛgɛsɛgɛ joona
min ye Sanankɔrɔba ale ni Turela kilomètre 25 bɔɲanko n'i y'a lajɛ ani brigade territoriale de Senu kilomètre 45 karamɔgɔ Daba Tunkara sous-lieutenant Musa Ture ka cɛdenw u ye Karangeda choix ni ka mɔmɔli boloda sanubɔyɔrɔ la ka taa bila tukɔnɔnaw la u bolo sera ka maa 9 salo cɛ 7 ani muso 2 olu ye jɔnko ala fɔ maa kelen bɛ min y'u ka bamurutigi kɔsɔ hali sini o bɛ ka ɲini Fasiriba ko o kɔni o tilara nka min ye gendarme ye u ye layidu ta jamanadenw ye k'a yira k'a fɔ ni maa 9 minɛna cogo min na o kuma siga kɔni t'a la maa kelen min bolila o kuma k'u bolo bɛ ta ka dɔ kɔ sabu maa 9 in karamɔgɔ Daba Tunkara ko in bɛ ka kɛ kɛcogo la u bɛna tiɲɛ a n'an nkalon bɛɛ lajɛlen ta ka da jamanadenw tulo kan a ko gendarme u ka ni ɲɔgɔnna baara ɲuman kɛ kuma tɛ sabati abada fo dugudenw ka dɛmɛ kɔnɔna la a ko maa min ye foli kɛ ni ka tanuni kɛ gendarme la o de ye brigade territoriale gendarmerie rive droite karamɔgɔ Daba Tunkara n'o ye capitaine Madi Wule Dambele ale y'a ka gendarme fo ka tila ka dugudenw fo maa minnu ni kibaruya ta ka di gendarme ma o kuma ko hali bi k'u timinandiya gendarme ka ni ɲɔgɔnna ko kɛ ko civil de bɛ kunnafoni di dɛ tiɲɛnikɛla ka minɛ maa dɔw de b'a kofɔ an bɛɛ ka kɛ kofɔba ye nka ko foli badabada o bɛ sous-lieutenant Musa Ture ale min ye Senu brigade ɲɛmaa ye o kuma k'ale ka cɛdenw ye nin baara min kɛ ko ni min kɛra dibidibi la ani foli ka kan Daba Tunkara k'o de ka ca kosɛbɛ l'indicateur de niveau a ye nin sɔrɔ ale kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛnni don Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Jabate i k'a dɔn hali bi cɛsiri min ye an ka kana tigilamɔgɔw ye Jabate u ka cɛsiri ni wuli ka jɔ dɔ de bɛ fara a kan don o don nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ Jabate direction régionale des douanes an ka taa Kucalakaw fɛ yen Kucalakaw ka directeur o de ye nin funakɛ ye i k'a dɔn lieutenant colonel Mohamed Kulubali lieutenant colonel Mohamed Kulubali Jabate nin n'a ka cɛdenw ninnu ŋɔni bara ka ŋɔni de bɔ Mali sen na ala diɲɛ dongo don da Jabate sabula min ye drogue ye u ko min ma juin a tɔni 6 ani tila n'i y'a feere warijɛ la yɔrɔnin kelen hala wari tɛ jɔ CFA miliyari 1 b'o de sɔrɔ Jabate k'a dɔn Kucala dɔw t'an bɛ yen kɛ i k'a dɔn drogue faso ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye directeur régional de douane Kucala min ye colonel Mohamed Kulubali a n'a ka cɛdenw u kɔni bɛ wuli ka jɔ la su fara tile kan Kucala douane so yɛrɛ dayɛlɛla kɔsa in na maa min dukara ka yamaruya kɔnɔ Jabate k'a dɔn a ye kangarida kɛ aw taara ka bila yan jamana dalen don a la a ye jamana densɛbɛ ye min kɔni ye wuli ka jɔ ye ani kɛrɛfɛmɛru kɛlɛli i k'a dɔn a k'a cɛsiri o fɛ kosɛbɛ Jabate suma k'o dugumajɛ min ye drogue valeur ye miliyari 7 Jabate u ye tɛgɛ d'a kan a ko min ye chef de section recherche intervention o de ye capitaine de douane Abdul Karimu Dambɛlɛ o n'a ka cɛdenw Jabate olu ye tile 1 de kɛ janvier kalo tile 26 kabini salifana selila fo ka taa fɔ fajiri u bɛ munumunu salo la sabula o sɔmina Jabate o sɔmina k'a fɔ dépôt ba dɔ bɛ Kucala Jabate o kuma u ka wulikajɔ bolo da min kɔni ye n'a bɛ jinɛw bolo walima wurudanɛw Jabate u k'a minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u nana sɔmi kelen k'a fɔ ayiwa min yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka ko in dogo n'o y'a dépôt ba ye Jabate o sɔmina ni k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in don kabini o kɔni kɛra i y'a dɔn ayiwa min ye nin kɛbaw fana ye maa kegunbaw kusukusu i k'a dɔn dépôt tigiba yɛrɛ o y'i kɔda ngo n'a ta bɛ n'a ma boli ni drogue ye kaban a ɲɛ bɛ ɲɛ o Jabate k'a dɔn u nana labɛnw kɛ ka munumunu salo kɛ Jabate sabula ayiwa min kɔni hakilinaw ni taabolow ye u nana sɛnsɛn a bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan a ko douane u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ maa min dukara kabini don min n'a kɛra douane directeur ye Jabate kabako de bɛ kɛ don o don sabula a kewera cɛden minnu bɛ n'a y'i bolo da u kan a ye minnu sugandi k'u bila ɲɛmaayaw la Jabate nin bɛɛ lajɛlen n'a bɛ hakilina kelen na a ko Kucalakaw fɛ yen u ka bɛn min Jabate i b'a ye k'a fɔ section 4 don u ko yɔrɔ dɔ ma section recherche intervention Jabate i k'a dɔn u ka wuli ka jɔ ni jateminɛ o kɔni de bɛ sen na ala ye diɲɛ don o don da a ko o fana ma bɔ yen Jabate i k'a dɔn Kucalakaw ka douane a ko a tɛ u sigi fura dama a tɛ kalo 6 bɔ nka don o don u bɛ koba de kɛ sabula u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye lieutenant colonel Mohamed Kulubali Jabate i k'a dɔn nin kamalen in fana i k'a dɔn a cɛsirilen bɛ kosɛbɛ sabula
min ye directeur dɛmɛni ye a kalekayo ye wajabate a k'i k'a dɔn u tora mununu salo la sa ni ka t'u tɛgɛ da nin ko in ka ten gami a minɛnen wajabate k'a dɔn u ye directeur ba yɛrɛ wele sabula nin ko in ni jirali ka kan nin ni ɲɛfɔli ka kan wajabate maa o maa n'o ye kucalaka ye ko ɲɛmaa y'i ye wajabate i kɛra ayiwa préfet o sous préfet o nin bɛɛ lajɛlen welela k'a ladɔnniya wajabate k'a dɔn minɛ in kɔni ayiwa i k'a dɔn tɛgɛ dara ka ten gami a ko min ye douane ye a direction sigilen Kucala sabula Kucala kɛra région ye a nana ni nafaba de sɔrɔ bosobaw ani jagokɛla minnu bɛ yen wajabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko tabarikala sabula a wulikajɔ ni cɛsiri a bɛ kɛ sababu ye kɛrɛfɛmɛru kɛlɛli ani minanjugu donni jamana kɔnɔ k'a kɛlɛ o kuma foli ani tanuniba ni ka kɛ ka ɲɛsin lieutenant colonel Mohamed Kulubali est-ce que min kun bɛ bɛn min na o tɛ de ye a bɛ sɔn ka ko ye dɛ wa kamali o don wa Bamakɔ den don dɛ o don ne m'a f'i ye duba kɔnɔ den bilama bara ka baara min kɛ a papu yɛlɛma don bɛ ko la fɔlɔfɔlɔ de an minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔ an bɛna kabako kɛ nka sisan y'a ye wa ni i ɲɛ bɛ nin kamalen na Bamakɔ den don ala Mohamed Kulubali Bɔnibate i k'a dɔn douane na min ye Amadu Sarama cɛja Amadu min n'a bɛ bureau des enquêtes la n'i ye ji kɛ bariko kɔnɔ ni Amadu y'a sumusumu ni ji don walima pétrole a b'a f'i ye a ba se yɛrɛ Amadu Tarawele a b'a dɔn karamɔgɔ dɔ bɛ min ye katikaw fɛ yen Bɔnibate i k'a dɔn ayiwa min ye Kamara ye ka taa se Badema ani ne yɛrɛ dɔgɔkɛ Papu ala albasa denkɛ Papu ninnu bɛ wuli ka jɔ min na Kati ala douane na ye awɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɛra dankɔrɔba filɛ zie quoi chef de bureau n'i nana mobili jɔ k'i da lawurusi la ko fɛn t'a kɔnɔ a b'a lajɛ dɔrɔn fini dogolen b'a kɔnɔ zie quoi u fo mana ka minɛli kɛ o ni an kɔni anw ye don o don bɛ minɛli la don o don commandant Sidi Mokhtar Dambele don o don a bɛ minɛli la a bɛ jate an ka tezara premier min Boubacar ni Sidi ko in kɔni dogo minɛli ti kɛ foyi cɛ ka girin ayiwa baasi salam an ka te premier Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔnibate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ tigɛ don la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan fasiriba n'o ye ATC Amadu Tijani Dansogo karamɔgɔ dɔ b'a tun a ko Covid-19 bana jugu in e ko hali bi a fiɲɛ tulukala a bɛ munumunu salo la a ko min ye nin sanubɔyɔrɔ in ye karamɔgɔ dɔ b'a tun n'o ye bitugol i b'a ye k'a fɔ ko Covid ka don bɛ baarakɛlaw cɛla fasiriba ko min ye nin sanubɔyɔrɔ in ale bɛ fa ko la Fakola n'i y'a lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye Mali sanubɔyɔrɔ belebeleba dɔ don o tuma min ye a ɲɛma a k'a kɛmɛ k'i sigi ni ka se ka lajɛli kɛ lajɛli min o tuma ka ɲɛmaya baara ye fɛn min ye karamɔgɔ dɔ b'a tun o de ye ka wulikajɔ kɛ bana jugu min don bɛ baarakɛlaw cɛla ni ka fura jɔnjɔn ɲini a la walima ka hakilina ta min b'a to a fanga bɛ se ka dɔgɔya fasiriba ko ntanya bɛɛ a ko min kɔni ye sanubɔlaw ye u b'u ka sanubɔ baara la a ko Covid-19 a bɛ an ka jamana in kɔnɔ kabini san 2020 fasiriba ko a ye munumunu salo boloda yɔrɔ caman na min ye adamadenw ye ka nafasɔrɔ siraw ɲɔngiri a ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu ka ka tigɛ maaw fɛ tɛgɛko safinana ni jɛli ale ni masikew ka don nun na o bolodalen bɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na nka o n'a ta o ta fakola sanubɔyɔrɔ a min lakodɔnnen don jamana ɲɛmaw fɛ ni Mali ka nafasɔrɔ belebele o bɛ bɔ yen duguden minnu bɛ n'u tan bɛ baara la a n'a lamini karamɔgɔ daba tun ko nin bɛna kɛ jigi waro belebeleba ye ɲɛma in yɛrɛ ye jɔn ye karamɔgɔ daba tun a sigikun ye mun ye baarakɛlaw kunna bitugol la a ko nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali ye fasiriba n'o ye Amadu Tijani Dansogo a ko esika kɔni tɛ min na baarakɛla yɛrɛ y'u dama suɲɛ k'a yira k'a fɔ olu ka kɛnɛya olu ka yiriwa ko tɛ olu ka ɲɛma fɛla ko ye ko nɔ tɛ ɲɛma min bɛ hami n'a ka baarakɛlaw ye ni bana jugu in donna baarakɛyɔrɔ la o tuma ko ɲɛma ka ka wuli k'i jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn minnu kan ka boloda kɛnɛya sira kɔnɔna la nka ko tanya bɛ olu la a ko min ye kɛɲɛba kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun sanubɔyɔrɔ yɛrɛ bɛ n'o ye Fakola a ko kinikini de bɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛ don min na ko bi min ye maa yirika de bɛ nin bɛɛ lajɛlen Covid yer'u bɛɛ la a gɛlɛyara
wa disposition tɛ ka ta a yera minnu na u bɛ ka yɛlɛma dɔrɔn min laban bɛ datugu dɛ parce que b'a ko karamɔgɔ de b'a tun nin bɛɛ n'a ta o ta hali bi ɲɛma tɛ ka kuma a ka kumabaliya in ɲɛdɔnbaliya de don wa walima a bɛ fɛ bitugɔli la kɛɲɛba a bɛ fɛ min ye banajugu ka baarakɛlaw bɛɛ de fa wa a ko ɲininkali o tomi bɛ ɲininkali gɛlɛn kunnafoni filanan ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ Amadu Tijani Dansogo ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko dabaliban o don Wajibate an ka taa Bangɔni na ayiwa commune 1 mun bɛ yen Wajibate arabajan dɛmɛni i k'a dɔn commune 1 gɛrɛ dɔ bɛ yen nin kɛra kɛlɛ da ye Wajibate i k'a dɔn ayiwa ni baara jiginna bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛ na Wajibate i k'a dɔn Seydou ka gɛrɛ Seydou yɛrɛ ye taximani ye i k'a dɔn nka 20h kuma ma se i k'a dɔn dugu kamalen bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛ na te bɛ wuli o kuma ayiwa min ye ɲɔgɔn sɔsɔ ye ani awa kumaw ɲɛfɔli o baaraw bɛ daminɛ Wajibate i k'a dɔn nin don sɔsɔli tun bɛ min ka a don o de ye soti min kɛra ayiwa aéroport Nɔngɔngara la Abu ale ye technicien ye bâtiment ye i k'a dɔn ale de kumara ka dute wuli a don tezara kɔni ale de kumara ka tezara wuli Wajibate i k'a dɔn u nana ayiwa kumaw daminɛ i k'a dɔn bɛɛ b'i ka baro la ɲɔgɔn sɔsɔ nana wuli min na soti min kɛra Bamakɔ aéroport Nɔngɔngara la o kumaw de nana wuli ka jɔ Abu min ye chef de gré i k'a dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ faamaw ye nin min kɛ nin ɲɛna Abu kumara k'o fɔ k'a ɲɛna sabula ninnu ye tugubanti de ye ninnu ma an ka so jɔ i k'a dɔn haraba Seydou min ye chef de gré o ko cɛ i ta in di tiɲɛ ka taa bi fandaw kan min ye sete minnu ye ka taa mɔgɔw ka so ci i k'a dɔn ko nin dɔrɔn ɲɔgɔn sɔsɔ la bɛɛ b'i ka dalu fɔ Wajibate k'a dɔn kɔrɔfɔ nana gɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a bɛ ne ka waati bɔ chef de gré sina ka wuli ten i k'a dɔn sabula kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan fo k'a bɔ ayiwa u bɔra ka ɲɔgɔn sɔsɔ min kɛ kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan Seydou sina k'i kɛ ayiwa te wulila ka ci n'o ye Abu ye gɛrɛnamɔgɔw wulila cɔ ye a ye sabali sa a yɛrɛ fana sa nin sera nin na ne ko nin sera nin na i k'a dɔn kɔni bɛɛ kɔni zumana sa k'u sigi min bara ka te wuli n'o ye Abu ye Abu ta b'a kɔnɔ Abu nana tezara premier duma wuli Wajibate i k'a dɔn awa jaja a ye te wulilen k'a kalaya a ye te kalaya chef de gré a ye te kalaya a kalamanba ka sin k'o sin chef de gré ma ten i n'a fɔ Seydou fana dimine kun don o fana ma fɛɛrɛ kɛ o fana ma fila k'a la ko o sina k'a bɛɛ yɛlɛma da kɔnɔ sɛfiri a kalama ko pu a k'a da a n'a k'a sari si ma kɔrɔsi ye a sina k'i suru kamalen ka ten i y'a daba kama de ka te kalama k'i di yan i b'a fɛ k'i vangene na Wajibate k'a dɔn ka mankan wuli dɔw ko sabula kamalen a da jenina koyi a da jenina yɛrɛ de dɔw ko k'u ka taa ayiwa sijamu na nka u y'a ye sa k'a fɔ gɛrɛnko don Wajibate u laban ye kuma f'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla b'a fɛ ka min fɔ Musa Jara i k'a dɔn sɔsɔliba laban o laban a bɛ na ni a bɔ futinɛ ye n'an ma ɲɛ an bɛ gɛrɛn na an k'a kɛ yɛlɛko ani a bɔ kuma magamaw ye o de bɛ kɛ sababu ye an ka kisi a bɔ kɛlɛ ma mun ye sɛbɛn ye Musa Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ dabaliba kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tugu n'i ye nɛgɛ ta guangola n'i y'a bila guangola ti foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ kunnafoni tun b'an bolo nin ye minɛ sani ne ye Wajibate k'a dɔn waati dafara anw fɛ yan kosɛbɛ jumanata waati man jan bilen communiquéw b'i bolo karamɔgɔ de bɛ tugu nin communiqué bɔra ɲɛmayaso la ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye Bamakɔ ani